Ni ye ɲininkali fɔlɔ de kɛ ko sujudu tilawa, n'i ye kuranna kalan, kuranna sujudu yɔrɔ min i bɛ sujudi, duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen b'a la wa? Ayi, ani sali sujudi duwawu bɛɛ de kelen ye. Mais ni dɔnnikɛbaaw ye ko hadisa dɔ nana sajada wajihi lillazi sakka samuhu wa basarahu, o duwawu bɛɛ ko ni mɔgɔ min y'o fɔ sujudu tilawa kɔnɔ, u ko Dawuda tun bɛ duwawu min fɔ ko baasi t'i kan. Mais sujudu tilawa a ka duwawu ani sali ewa sali sujudu ka duwawu bɛɛ de kelen ye, u bɛɛ de cogo kelen de. A ka ɲininkali filanan ko dɔw ko ale ka sali kɔnɔ n'a y'a ka duwawu bɛɛ kɛ ka sali ciden kan k'o b'a wasa wa? Ko parce que hadisa dɔ de nana, cɛ dɔ de ko ciden ma sallallahu alaihi wa sallam, a ko ne bɛ n ka sali, ne bɛ n ka duwawu sali, n b'a tila saba ye, n bɛ tila sabanan n b'o bɛɛ kɛ e ka sali e kan. Ciden ko o b'i wasa, mais n'i ye dɔ fara kan. A ko tilancɛ, ko n'i ye dɔ fara kan. Fo cɛ in ko ayiwa, n bɛ n ka sali bɛɛ kɛ, n b'i ka duwawu bɛɛ kɛ n ka sali kɔnɔ, han, ka sali e ciden kan. Ko ciden ko o la o b'i wasa ka bɔ i ka hami bɛɛ la. Mais Sheikhul Islam Ibn Taymiya alqaidatun jalila fi tawassul wal wasila, a ye maana fila fɔ ni hadisa la. A ko a maana fɔlɔ, ciden y'a dɔn cɛ in duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen de tun bɛ cɛ in bolo, a b'o kɛ ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Ciden ko a bɛ duwawu min kɛrɛnkɛrɛn ale ye a ka sali la, a k'o kɛ salati ibrahimiya ye. A ko hadisa maana fɔlɔ ye nin de. Ciden y'a dɔn duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de bɛ cɛ in bolo, a b'a fɔ ko duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ. Bon, ciden ko a ko duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen de kɛ nin ye salati ibrahimiya ye. Wala filanan, hadisa maana filanan, Ibn Usaymin fana ye hadisa maana filanan, a ko maana filanan min bɛ hadisa in na Ibn Taymiya ta in kɔfɛ, maana filanan ye mun ye? Ciden y'a yira cɛ in na, i ka sali, n'i ye duwawu duwawu k'i yɛrɛ ye, ayiwa, i ka sali ne fana kan ka salati ibrahima kɛ ɲɛ. Ko laɲini ye nin de, n'i ye duwawu duwawu k'i yɛrɛ ye, i ka salati ibrahima fana kɛ ka duwawu kɛ ne fana ye. Ko laɲini ye nin de. Mais a kɔrɔ tɛ nin ye ko ni cɛ in ye ni ciden ka sali fɔ ka salati ibrahima fɔ ka sali la, k'o b'a wasa sali duwawu bɛɛ ma. Kuma laɲini t'o ye, parce que ciden ye yamaruyali kɛ. I kunbele mina to, a ko i ka duwawu kɛ. I sujudutɔ subhana rabbil ala, i k'o fɔ, a ko i ka duwawu kɛ. I ka tahiya la, ko i ka duwawu laban, i ka ewa tahiya laban duwawu dɔ ka di i k'a fɔ ye. Sujudu fila ni ɲɔgɔn cɛ, ciden ko i ka duwawu kɛ. Donc n'a y'a sɔrɔ cɛ in y'a faamu cogo min ko o de don. Donc ni mɔgɔ min ye salati ibrahimiya, i ka sali bɛɛ la, yɔrɔ bɛɛ i bɛ salati ibrahimiya de kalan, i tɛ duwawu wɛrɛ kɛ. Hadisa laɲini t'o ye, hadisa laɲini t'o ye. Hadisa laɲini ye maana fila de ye. Ma ciden ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de don cɛ bɔra tun b'o kɛ, ciden ko a ko duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin ye. I ma ciden y'a yira cɛ in na, n'i ye duwawu duwawu kɛ i yɛrɛ ye sali fana kan. Laɲini ye ninnu fila dɔ la kelen de, mais ale y'a faamu cogo min o tɛ. Tambo. Ewu ko mɔgɔ de dɔ don, ale ye juru don mɔgɔ la, juru sara wagati, juru bɛ min na, o ye hakɛ min sara, min ye juru don a la, ale ko juru in ka ca n'o ye, ko o bɛ kɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw ko nin n'a y'a sɔrɔ min ko ale ka juru ka ca nin ye, sɛbɛnni bɛ yen, a sɛbɛnlen de bɛ yen ko a ka juru ka ca nin ye, ou bien ni seere de bɛ ale bayina, ni seere de b'a bolo ko a ka juru ka ca ni nin ye, ni sɛbɛn sabatira ye, ou bien seere sabatira ko a ka juru ka ca nin ye. Donc juru in min a tɔ tora min ye, a bɛ sabati juru tun bɛ min na, o tɔ bɛ sabati a kan. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛbɛnni tɛ, seere fana tɛ dɔnnikɛbagaw bolo, n'aw sera kiiri yɔrɔ la, lesiri la, nin kan baarilen de don, an tɛ se ka taa doni d'a kan. Ayiwa, Ala y'a kan baariya ka bɔ doni min na, ni delila jɛlen tɛ an bolo, a ka kuma in de bɛ minɛ. A ye hakɛ min sara, ale de ka kuma bɛ minɛ ni seere tɛ, parce que lesiri la bara'atul jimma. Lesiri la ale kan barilen de don, an tɛ fɛn bila kan min ni dalila t'an bolo min na. Donc an ye hakɛ min sara i la, n'a taara kiiritigɛyɔrɔ la, sɛbɛnlen tɛ ni sɛbɛn y'a sabati ko juru ka ca nin ye, seere tɛ e bolo min b'a sabati ko juru ka ca nin ye. Ale ko e ko sisan ale ko 40 000 de don i ka juru filɛ, e ko ayi 60 000 de don, ale ta in de bɛ jate, i bɛ 40 000 de minɛ. An tɛ taa doni wɛrɛ bila kan min dalila t'an bolo. Lesiri la kan barilen de don. Ahan. Waaleykum salaam. Nin ye ɲininkali fɔlɔ de kɛ ko fɔlɔ ko fɔlɔ ni e taara misiri la u bɛ jamu la i y'a sɔrɔ u ye futuri sali bɛ safo la e bɛ don ni futuri ŋaniya ye ka fara u kan ni e ka arakan saba dafara i b'i sigi ka alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya i bɛ salamu bila parce que ni alimami bɛ tahiya kɛ ɲɔgɔn fɛ ni a ye sera saba ma alimami ni jama wulila ka taa naaninan ma e ka alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya dusukun kɔnɔ i ka tahiya kɛ i ka salamu bila i ka wuli ka far'u kan safo fana ka arakan laban na i na arakan kelen sɔrɔ safo fana na donc ni alimami ni jama ye salamu bila safo tɔ i n'a dafa a kɛ cogo ɲuman ye nin de bon ni mɔgɔ min ko fana ne ka saba dafara n t'a fɛ ka jamu in kɛ n t'a fɛ ka jamu kɛ n bɛ ɛwa safo sɔrɔ misiri wɛrɛ la n t'a fɛ ka jamu kɛ donc i bɛ sigi ka alimami ni jama makɔnɔ n'i ka saba dafara i bɛ sigi ka alimami ni jama makɔnɔ n'u nana n'u ka naaninan ye u ye tahiya kɛ ka salamu bila i bɛ salamu bila u nɔfɛ i bɛ taa misiri wɛrɛ min bɛ yen i bɛ safo sɔrɔ i b'a sali yen ɲininkali filanan ɲininkali filanan ko minnu bɛ karatekɛlaw bɛ u kunmasuli min kɛ kunsuli min kɛ karamɔgɔ ye o bɛ cogo di dɔnnikɛbaaw k'o ye haramu de a tɛ bɛn mɔgɔ k'i kun suli mɔgɔ ye haramu de don n'i y'a kɛ ni a bato n'a bonyali de a bɛ don siriku yɛrɛ kɔnɔ mais ni e m'a kɛ a bato n'a bonyali ye laada de don dɔrɔn e y'a kɛ ni o de ye i ye haramu kɛ i ye junubu kɛ a tɛ bɛn parce que karatekɛlaw ka kunmasuli min filɛ nin ye karate taara kafiriw de nɔfɛ kunmasuli min filɛ nin ye gansan tɛ sujuru de don u ka boliw ye u ka boliw ka bato cogo de ka bato cogo de filɛ nin ye u ka boliw ye olu fana bɛ silamadenw yamaruya o de ka kɛ u ye a tɛ bɛn silamɛya sariya la haramuyalen don n'i bɛna karate karan karamɔgɔ min bolo a jɛya a ye karate fɔli cogo min filɛ nin ye kunsuli min b'a la ne t'a kɛ dɛ n b'i sara i kɛ n lakalan mais kunsuli n t'a kɛ dɛ n'a bɛnn'o kan alihamudulila n'a ma b'o kan lɛni kana karate kalan bolo i kan'i kun suli o ye haramu ye aleykum salam u yɛrɛ bɛ balo san ka d'a ma k'a labalo san waati dɔ mana se u b'a fɔ k'u b'a feere i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la san waati dɔ la misi ninnu sugu tɛ diya mais i bɛ taa sɔrɔ a ka ca ni misi 30 ye san bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ misi sugu ma diya k'u b'a jagabɔ cogo di ani minnu bɛ sɛ mara kɛ ka sɛ ninnu lamara olu ka jagabɔ cogo bon an ye min fɔ fɛn o fɛn ye marasandisi kɔni de jaka wajibira kan ko nin ko olu ta ye misiw de ye u bɛ balon san k'a d'a ma mais misi ninnu ye marasandisiw de ye n'u b'u feere mais wagatiw dɔw la kiliyan ko bɛ se ka gɛlɛya u bɛ mɛn i bolo san bɛ yɛlɛmana ka sɔrɔ u ma san o jaka bɛ bɔ cogo di misi filɛ n'a y'a sɔrɔ a tɛ marasandisiya la n'a tɛ taa gɛn wula kɔnɔna la e b'a mara ka dumuni nati k'a d'a ma de jaka t'a la o la misi minnu bɛ taa gɛnni kɛ kungo kɔnɔna na ba ni saga minnu bɛ taa gɛnni kɛ kungo kɔnɔna la san caman ou bien san tilancɛ bɛɛ jaka bɛ olu de la mais ni baw maralen bɛ e bolo k'u siri de ka dumuni ɲini ka na d'u ma san kuru kara u tɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la jaka tɛ olu la dɛ mais ni marasandisi de don hali u tɛ taa gɛnni yɔrɔ la jaka wajibir'u kan ni marasandisiya sira ye. Donc n'u ma san san yɛlɛmana ka misi minnu ma san, i b'u valeur de la jate. Masala n'a y'a sɔrɔ hari e yɛrɛ misi in san 20,000 de, mais e y'a balo, e b'a kɛ ka feere, ni mɔgɔ min nana ko a bɛ misi in san, e b'a feere a ma 30,000 de, i bɛ 30,000 ninnu de jate. Misiw valeur bɛ min na dɔrɔn san yɛlɛma i ka jaka bɔ wagati, misi ninnu valeur bɛ min na dɔrɔn i b'o de jate i yɛrɛ kun, i b'a jate. N'i y'a jate, ni wari mugu b'i bolo, i ka misi ninnu jaka bɛnna min na wari la, i b'a bɔ, i b'a bɔ. Ni wari mugu t'i bolo, i bɛ kaye ta k'a sɛbɛn. Ni misi 30 de b'i bolo, i y'u bɛɛ ka valeur jate kelen kelen, masala u bɛnna 10,000,000 ma, 10,000,000 jaka ye min ye, ni warijɛ b'i bolo, a bɔ i k'a di fantanw ma. Ni warijɛ t'i bolo, 10,000,000 jaka bɛ bɛ min na, a sɛbɛn kaye la i k'a bila. N'i y'a sɛbɛn kaye la, i y'a bila, ni misi minnu sanna u jaka b'o bɔ, sani i ka wari in kɛ fɛn wɛrɛ fɔlɔ, jaka min sɛbɛnlen bɛ i bolo n'a juru b'i la, i b'o bɔ a la, i b'o bɔ a la ka tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ i ka nafolo tɔ, i b'a kɛ min ye, i b'a k'o ye. Ayiwa, sɛ marala o, kami marala o, ni marasandisi de don, a bɛɛ bɛ nin cogo de la. Dugukolo, ayiwa, marasandi dugukolo feerelaw ye o, dugukolo minnu b'i bolo ni marasandisi don, i b'a kɛ k'u feere, a bɛɛ bɛ nin cogo de la. Ni san yɛlɛma, san yɛlɛma, dugukolo hakɛ min b'i bolo ni marasandisi don, i b'a kɛ k'u feere de. N'i ma kiliyan de sɔrɔ o la fɔlɔ, ou bien kiliyan sɔrɔ la, i m'i sago prix de sɔrɔ fɔlɔ, i m'u feere. Ni san yɛlɛmani la, i ka dugukolo in bɛɛ jate ka valeur jate. Ni wari mugu b'i bolo, i ka jaka bɔ. Ni wari mugu t'i bolo, jaka sɛbɛn k'a bila kaye la. Ni dugukolo ninnu feerela san min, jaka min sɛbɛnlen b'i bolo, sani i ka wari k'i mako, i b'o bɔ fɔlɔ ka tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ, i ka wari tɔ bɛ k'i ta ye. Donc marasandisiw, ayiwa, misiw don, kamiw don, sɛmara don, dugukolo dɔ bɛ feere o, a jaka bɔ cogo ye nin de. Waaleykum salaam. O faamaw ka ko, an ye kuma ko la ka tɛmɛ. Ni derisu min sera a ma don min, an bɛ pereperelatigɛ min k'a la, an b'a k'a la. Ko ni mɔgɔ min bɛnna su ka sali, e bɛnna alimami ka kabaru laban de la, n'u ye salamu bila, i bɛ salamu bila nɔfɛ, i bɛ mun kɛ? Dɔnnikɛbaaw ko ni e ye mɔgɔ ye, i dɔnnen don, i bonyalen don, i yɛrɛ y'a dɔn ko karisa nana retard la, a ma na joona, an ka su to a kɔrɔ, a k'a ka kabaru dafa. N'u ye su to i kɔrɔ, i b'i ka kabaru naani in bɛɛ kɛ ka duwawu ninnu kɛ k'a bɛɛ dafa. Mais ni e tɛ mɔgɔ ye, alimami salira su ka dɔrɔn ko su ka taa, u bɛ su ta ka taa n'a ye dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko kabaru ninnu tugu tugu ɲɔgɔn na, a fɔ Alahu akibaru, Alahu akibaru, Alahu akibaru, i ka salamu bila. Min ye misiri piyew ka jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sali ko bɛ cogo di, makaruhu de don, makaruhu de don. Tant que misiri yiriwalen de, jɔyɔrɔw b'a la, a kɛnɛ kɔnɔ yiriwalen don, mɔgɔw bɛ se ka safaw kɛ, ni misiri ma fa, n'u ma jɔ piye ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔw kana jɔ piye ni ɲɔgɔn cɛ. Ciden ka sahabaw ka hadisaw dɔ bɛ yen k'olu tun bɛ ɲɔgɔn gɛn, mɔgɔ minnu bɛ jɔ piye ni ɲɔgɔn cɛ, u b'u gɛn ka bɔ yen. Donc misiri piyew ni ɲɔgɔn cɛ, komi ninnu filɛ cogo min, safa man ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tant que ni misiri yiriwalen don, n'a ma fa. Mais donc ko ni misiri fara de, jɔyɔrɔ de t'a la, misiri fara la, donc mɔgɔ bɛ se ka jɔ, parce que makaruhu bɛ wuli ni haju ye. N'u ko ko min ye makaruhu ye, haju bɛ makaruhuya in wuli. Donc ni misiri bɛ fa de, komi jumadonw misiri bɛ fa de, jɔli bɛ kɛ piye ni ɲɔgɔn cɛ, ou bien don min ni misiri fara, jɔyɔrɔ de tɛ misiri kɔnɔ, donc jɔli bɛ kɛ piye ni ɲɔgɔn cɛ, baasi t'a la. Mais ni misiri ma fa, mɔgɔw kana jɔ piyew ni ɲɔgɔn cɛ, makaruhu de don. Waaleykum salaam. Bon, ko dɔw bɛ kɔfɛ, u b'a ɲini e fɛ I ka muso ka mariage papier bɔ k'a ci olu ma, ko o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ muso yɛrɛ bɛ a jɛnalen bɛ ni furu ye, muso ka wakilu bɛ, a ka waliju bɛ, maana n'a taara biro la, u bɛ muso fa min ɲininka, o bɛ taa, muso yɛrɛ bɛ taa, a fa bɛ taa, maana seere minnu kan ka ye, o bɛ ye, baasi t'a la. Mais ka nkalon dila ka cɛ wɛrɛ de kɛ muso fa ye k'a sɔrɔ a fa t'a kalama, ka nkalon seerew ɲini ko a bɛ mariage papier, nkalon mariage papier dila, o de tɛ bɛn. Mais ni mariage papier yɛrɛ de don, a wolofa yɛrɛ de bɛ taa, a bɛ taa mairie la ka sigi, ne de denmuso don, ale bɛ kɛ a ka seereya di, a bɛ sɛbɛn komi ni mariage yɛrɛ normal bɛ kɛ cogo min. Den bɛ taa, a fa bɛ taa, seere minnu kan ka taa, u taara yen, e y'a dila. Hali ni cɛ ta ye, a ye e k'a nɔnabila ye, k'i k'a ka wakilu ye, e bɛ cɛ nɔ la, baasi t'a la, baasi t'a la, i k'a dila ka ci a ma. Bon, ko saraka k'a di misiri ma ani k'a di fantan ma, jumɛn nafa ka bon? Min ye k'i ka nafolo don misiri jɔ la, o de nafa ka bon ka tɛmɛ fantan kan k'a don misiri jɔ la, parce que Ibn Usaymin ko ni nafolo donna misiri kɔ la, misiri jɔli la, fɛn fila de b'a la. I donna aya kɔnɔ, taawanu alal birri wa taqwa, i ye mɔgɔw dɛmɛ ala bato ni ala ɲɛsiranya la, i donna o aya kɔnɔ. A filanan, i donna ciden ka hadisa kɔnɔ, n'a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye misiri jɔ ala ye, hali n'a kɛra kɔnɔ fanda yɔrɔ de dugukolo kan, i y'o ɲɔgɔnna jɔ ayiwa misiri la ala ye, ala bɛ so jɔ i ye arijanna kɔnɔ. Donc i donna o hadisa fana la. Donc misiri kɔni makun bɛ jɔli la ani fɛn na ka nafolo dɔw la, o nafa ka bon ka tɛmɛ ka nafolo di k'a di ka taa di k'a di mɔgɔ kelen ma, fantan ma ten. Misirijɔ nafa ka bon n'a ye. Et puis misirijɔ ta bɛ don sarakatin jariya fana la, sabama y'a la wa sarakatin jariya fana don, fo ka to o misiri, fo ka taa diɲɛ wuli, tant que bato bato bɛ k'o misiri in na, deresu deresu bɛ k'o misiri in na, baraji baraji bɛ sɔrɔ misiri in kɔnɔ, i sen b'a la, hali fatulen kɔfɛ a baraji bɛ d'i ma. I donna aya kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ hɛrɛ la, i donna aya kɔnɔ ni ciden ko n'i ye misiri jɔ ala ye, hali n'a kɛra kɔnɔ fan da yɔrɔ de ye, ni ala bɛ so jɔ i ye arijanna kɔnɔ, i yer'o hadisa fana kɔnɔ. Et puis sadakati jariya tigiw fana yer'o fana kɔnɔ. Donc misiri jɔli nafa ka bon kosɛbɛ. Ko sarakatu jariya, ko ka dɔgɔtɔrɔso jɔ fana b'a la wa? Ka dɔgɔtɔrɔso jɔ, n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso in jɔlen silamɛw bɛ furakɛ a la fu de, a bɛ don sarakatin jariya in kɔnɔ. A kɛra kalanso ye, i y'a jɔ, fantanw denw bɛ kalan la fu, a donna sarakati jariya kɔnɔ. A kɛra forage ye, i y'a sen, mɔgɔw bɛ ji ta la fu, sarakatin jariya don. Sarakatin jariya kɔni, i ye min kɛ dɛ ala kama, hali fatulen kɔfɛ ala kama mɔgɔw bɛ nafa kɛ n'a ye ala kama, o de ye sarakatun jariya ye. N'a nafa bɛ to e kɔfɛ, sarakatun jariya kɔrɔ ye o de. Ko dɔw ko olu ye misiri kura jɔ, u b'a fɛ ka dɔnnikɛbaaw dɔ wele ka bɔ jamana wɛrɛw la, u ka na misiri in dayɛlɛ la. U bɛ cogo di misiri dayɛlɛ ka jama wele a kama ka dumuni tobi? Bidiya de don. Lejina daima, fatawa lejinati daima libuhusil ilmiya wal iftai, u ye fatawa k'o kan. U bɛ kitabu dɔ bɛ albidiyatu wal muhaddasat wa ma la asila lahu, ta o kitabu ta, i bɛ lejina daima ka fatawa y'a kɔnɔ. U y'u ɲininka misiri dayɛlɛ ka mɔgɔw wele misiri dayɛlɛ kama ka dumuni to, a bɛ cogo di? U ko misiri a bɛ dayɛlɛ ni sali de, ka sali a kɔnɔ, ka deresiw k'a kɔnɔ, ka kuranɛkalanw k'a kɔnɔ. A ko min ye ka jama wele ka dumuni tobi ka mɔgɔw wele k'u bɛna misiri dayɛlɛ la, u k'o ye bidiya de. Ciden n'a ka sahabaw m'o kɛ, salafu salihu m'o kɛ, o tun t'u bolo. Awɔ, ko mɔgɔ kana wari don a la fana ka mɔgɔ dɛmɛ a la, ko e b'i ka wari de ta k'a don misiri dayɛlɛ fɛrɛ la, ko i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a la, ko mɔgɔ kan'i ka wari don a la, bidiya de don, a tɛ sunna kɔnɔ. U bɛ hadisa min fɔ ko itibani ye ciden wele ko a ka na yɔrɔ dɔ salli daminalen a ka so kɔnɔ, o k'o kɛra dugu kelen de kɔnɔ, ciden ma taama ka taa. O ye dugu kelen ko de, ciden ma taama ka taa. Mais ka bɔ dugu la ka taa dugu la ko i bɛ taa misiri dayɛlɛ la, u ko a bɛ don hadisa kɔnɔ. La tasuddu la tasuddu la tusaddu rihalu illa ila salasati masajid, masjid al-haram wa masjidi wa masjid al-aqsa. Ciden ko mɔgɔ kan'i ka minɛnw ta ko i bɛ taa bato kɛ misiri kɔnɔ fo misiri saba, alikaba misiri ani ciden ka misiri ani baitul maqdas. Ni ninnu tɛ, kan'i ka minɛnw ta. Mais ni dugu kɔnɔna don, Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la, karisa ka misiri kura a b'a salli daminɛ, n bɛ taa, o ye dugu kɔnɔna de, o tɛ taama ye. I ma bɔ dugu la ka taa dugu la, o tɛ taama ye. Mais dumuni de kana tobi o fana la k'a kɛ komi kɔɲɔ, parce que dɔw ka misiri dayɛlɛ fɛrɛ a bɛ se ka misiri jɔ fantanw dɔw ye, olu ye tiɲɛliw de, o ye wari tiɲɛ de. Dɔw ka misiri dayɛlɛ, u bɛ fɛɛrɛ min k'a la, a bɛ taa misiri jɔ fantanw dɔw ye dugu dɔ la. Donc o la misiri dayɛlɛ, jama ka fara ɲɔgɔn kan, karamɔgɔw ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛ taa misiri dayɛlɛ waajuli ni fɛnw na, bidiya de don, lesiri t'a la diina la. Bon, ko ni wa ni ɲininkali sugu ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko silamɛya dɔnkan tɛ sayiris kuma fɔla ye, bon, ko ninnu na ɲɔgɔnna, i bɛ a bɛ da i ka salliw kɔfɛ. An bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn, an t'an kan kuma ta ka ɲɛsin mɔgɔ kɛlɛ ma. Min bɛ mɔgɔ kɔfɛ salli bali, ni dankaniya b'i bolo mɔgɔ min na ko a ye kɔ kɛ min b'a kafiriya, dankaniya b'i bolo mɔgɔ min ka ye kɔ kɛ min b'a kɛ shirikul akbar mukhraju min al-milla k'a labɔ silamɛya kɔnɔ, i kana salli o kɔfɛ. O dankaniya t'i bolo mɔgɔ min kan, bidiya ye bidiya cogo fila de. Bidiya dɔw bɛ yen, o bɛ mɔgɔ la kafiriya k'i labɔ silamɛya kɔnɔ. N'o bidiya sugu bɛ mɔgɔ min bolo, o dankaniya bɛ e bolo, kana salli o kɔfɛ. Mais ni dankaniya t'i bolo mɔgɔ min ka bidiya sugu ye o ye, a ka bidiya ye kabayira junubu de ye, budi ati mufassaka min b'a fasi ka taa labɔ silamɛya kɔnɔ, salli bɛ saha o kɔfɛ. Salli tɛ safa mɔgɔ min kɔfɛ, n y'o fɔ aw ye. N ko dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a yɛrɛ sallira, n'a ka salli ka kɛnɛ, Ala b'a ka salli minɛ, o alimamiya bɛ saha, salli bɛ saha kɔfɛ. Fo muso ka alimamiya cɛw ye, o tɛ saha. Muso tɛ ka cɛw salli. Ni o tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'a sallira, ni Ala b'a ka salli minɛ, a ka salli sahalen don, salli bɛ saha kɔfɛ. N'i ye mɔgɔ min dɔn fana ko n'a yɛrɛ sallira, Ala t'a ka salli minɛ, salli tɛ saha kɔfɛ. An bɛ nin kɔrɔbari de fɔ mɔgɔw ye. Muso dɔ tun ye ɲininkali kɛ, ɲininkali maloyalen don, mais a ka jaabi de ka ɲi, parce que a ɲɔgɔnna ka ca diɲɛ kɔnɔ sisan. Ko ale bɛ Ameriki, a n'a cɛ tun bɛ Ameriki, ko a cɛ nana jamana in kɔnɔ, bon, ko a muso wɛrɛ b'a bolo yan, ko ale cɛ y'a wele ko a ka ɲɛnafin bɛ ale la, ko a k'a ka foto ta k'a ci ale ma, lankolon foto, ko ale ma sɔn o ma. Ale ko ko sugu, ale ye sunnamɔgɔ de, ko sugu ma ale kun minɛ. Ko cɛ ko ale ma, ne ka furumuso de ye, n'i m'a kɛ n b'i danga de. Ko ale fana donna ɲɛgɛn kɔnɔ, a bɛ hakɛ to, ka lankolon, ka farikolo yɔrɔ dɔ lankolon bɔ k'o ci a ma. Cɛ fana y'a lankolon bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ k'a ci ale ma, mais ale dusukun lafiyalen tɛ ko in kɛli la. Balimaw, foyi tɛ ɲininka ni dɔnnikɛlaw ma ɲininka min na. An bɛ min fɔ jama ye yan, ɲininkaliw dɔw bɛ yen, u kan'i nɛgɛ bɔ mɔgɔw la, a kana u jaabili fana kana u tɔɔrɔ dɛ. Nin bɛɛ bɛ kitabu de kɔnɔ, a bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ de fana, fo a bɛɛ ka fɔ de fana ka pɛpɛrɛ latigɛ. Dɔnnikɛbaaw ɲininkara nin na, u ko muso yɛrɛ k'a foto ta yɛrɛ fɔlɔ, a farikolo bɛɛ ka sutura dɛ, ɲɛdaw dɔrɔn bɛ kɛnɛ ma ani tɛgɛ faraw, a k'a foto ta haramu dɔn. Muso yɛrɛ farikolo bɛɛ ka sutura dɛ, ka ɲɛdaw ni tɛgɛ fara to kɛnɛ ma ka foto ta haramu de don, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Lezina da'ima ɲininkara, yala muso ka foto ta k'a don pasiporo la, o bɛ cogo di? Ni jamana min n'u ko muso ma i tɛ se ka taa hiju la fo i k'i ka foto de ta an k'a don i ka pasiporo la, sinon i tɛ taa hiju la. Bon, ko a muso in b'a kɛ cogo di? A bɛ hiju to yen ka mɔgɔ wɛrɛ de bila nɔ la, ou bien a b'a kɛ cogo di? Lezina dayima ye jaabu di, u ko muso ka foto ta k'a don pasiporo la, Ou bien a kɛra passeport tana ye, haramu don, a tɛ bɛn. Hali carte d'identité photo, muso ka photo ta k'a don carte d'identité la, ou bien ka muso ka photo ta k'a don passeport la, u ko haramu don, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Mais ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana min na, ni muso n'i m'i ka photo de ta k'a don i ka passeport la, i tɛ taa hiji yɔrɔ la, u ko nin ye darura ye. I ka photo bɛ ta pour i ka taa i ka hiju la, i kana, mais i tɛ se ka mɔgɔ bila i nɔ la photo ko in kama. I b'i photo ta nin na ka taa i ka hiju la ka na. U y'o de kɛ k'o jaabi. Sheikh Salih Fawzani Fawzani fana ɲininkara muso photo tali la, a ko a tɛ bɛn cogo si muso ka photo ta. Muso photo tali, a ko haramu don cogo bɛɛ la. Farikolo bɛɛ ka sutura k'a to ɲɛdaw ni tɛgɛfaraw dɛ. Muso ka photo ta, ko haramu don cogoya bɛɛ la, a tɛ daga muso ka photo ta. Donc dɔnnikɛbaaw ko nin photo ta min filɛ ni haramuyara, o ko janko k'i ka lawura girimanw photo ta k'u bila mɔgɔ ma, k'o de ka jugu n'a bɛɛ ye tuguni, k'o de ka jugu n'a bɛɛ ye tuguni, o de haramulen don ka tɛmɛ bɛɛ kan tuguni. Donc musow k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma. E cɛ min bɛ, u ye tiɲɛli damadɔ fɔ a la. U ko e cɛ, ni e ka muso e y'a lankolon, a y'a lankolon ta, photo bɛ e ka telefɔni la, i ka telefɔni bɛ se ka sonya, photo yɛrɛ bɛ se ka tunu e la telefɔni kɔnɔ ka ci ka taa mɔgɔ dɔ ma, i t'a kalama. E bɛ se ka ɲinɛ i ka fa telefɔni la yɔrɔ dɔ la, jama yɔrɔ dɔ la, dalen dɔ bɛ se ka ta ka photo in ye a kɔnɔ, a bɛ se ka ci a yɛrɛ ma ka photo in cari. O ko bɛ se ka kɛ. Nin ye tiɲɛli fɔlɔ ye a la. A tiɲɛli filanan ye min ye, e b'i ka muso min ka photo a lankolon bɛ e ka telefɔni la, e bɛ se ka muso in bila. N'i ye muso in bila, a kɛra walimuso ye. Donc walimuso lankolon filɛ e ka telefɔni kɔnɔ, i b'a lajɛ, o ye haramu de ye. A tiɲɛli sabanan ye mun ye? Muso in, ni e ka lankolon b'i cɛ ka photo la, cɛ in bɛ se k'o kɛ pression e ka k'i bali ka ko caman na. Ni i ka hakɛ dɔ bɛ yen, a bɛ cɛ kan, cɛ bɛ se k'a f'u ye sisan: karisa, i ka hakɛ min filɛ nin ye, n'a bɛ ne kan dɛ, yafa la i k'a bin, sinon ka photo min bɛ n bolo, n b'a cari, diɲɛ bɛɛ b'i lankolon ye. Muso bɛ se ka jɛ hakɛ la nin siranin kama. Ou bien i b'a sɔrɔ e ka cɛ bɛ ko lankolon dɔ kɛ, muso kan ka taa fɔ a ka mɔgɔw ye i ka ko lankolon don. I b'a kɛ muso la, muso kan ka taa fɔ a ka mɔgɔw ye i ka kuma fɛ. I bɛ se ka muso bagabaga: ne ka ko min filɛ, n'i taara fɔ, i ka lankolon photo min bɛ yen, n b'a publier. A bɛ se ka taa tuguni yan, nin bɛ se ka e muso sɔrɔ nin na. U ko a naaninan, ni e y'i ka muso photo ta de, ko ayiwa ayiwa, a nege de b'i la. U ko muso in lankolon photo i ka telefɔni kɔnɔ, o tɛ nege bɔ i la, o a bɛ nege wuli yɛrɛ de, a b'i nege wuli yɛrɛ de. Ni e y'i ka muso lankolon photo ye, a b'i nege wuli dɛ. Ni muso wɛrɛ t'i bolo ye, i ma i na tulon kɛ n'i yɛrɛ ye k'i ka lawaji bɔ, i ma i na taa jɛnɛya kɛ muso wɛrɛ nɔfɛ, i ma i na taa korojigɛnɛya kɛ ka jɛ cɛ dɔ nɔfɛ. Donc a bɛna ni nin tiɲɛliw de. Donc n balimaw, musow, a y'a janto aw yɛrɛ la. Hari a ka photo simple telefɔniw kɔnɔ, haramu de don. Muso farikolo bɛɛ ka sɔrɔ ka to ɲɛda ni tɛgɛ fara k'i photo ta, haramu don. Donc ka lankolon photo ta, k'a ka lewura girimanw photo ta, ko a b'o bin, hali ni i cɛ de don, k'a fɔ n furumuso de don, o t'a la daga ye ko a ka lankolon photo ta ko n'a bɛ e ka telefɔni kɔnɔ, o t'a la daga ye. An ye nin tiɲɛli naani minnu fɔ, o min b'a kɔnɔ. Donc an bɛ an balimamuso jaabi ni min ye, a ka Ala deli, Ala ka yafa ma. Ye ko min kɛ, a ye haramu kɛ, a ye kojugu belebeleba kɛ, a ka Ala deli, Ala ka yafa ma. Donc a k'a ɲini a cɛ fɛ cogo bɛɛ, cɛ k'a ka photo a k'a effacer ka bɔ a la dɛ. Sinon ni Ala ma fara ka don dɔ la, a n'a lebu. Nin ye lebu dɛ. Ni nin tora ka cari a bolo, dɔ y'a ye a bolo, a y'a ta ka cari, balawu don. Ala k'an kisi kan tanga nin ko sugu. Bon, musow k'u yɛrɛ kɔrɔsa ma, u ni silamɛya tɛ taa, haramu de don, u tɛ bɛn. Ah, subhanakallahumma.